Ouais, ne m'o de f'i ɲɛna quoi, n'i tɛmɛna Bayini Hayidara ka so kɔfɛla la dɔrɔn, i bɛ na ne sɔrɔ yen nɔ. Patron, n'i y'a suguya jumɛn? Donc cɛ, e bɛna mun bana? Kan bɛn, kan bɛn. N'i y'a suguya jumɛn? Mais ne bɛ kuma, i tɛ se ka sira la yen, e cɛkɔrɔbatɔ b'i gulon téléphone na k'i kunkolo ma ye mɔgɔ sugu. Ne hakili la ne bɛ n ka droit de fɛ, e de bɛ ka taga yen fɛla la. Cɛ, non non, donc i jɔ, i jɔ, kana n dɔgɔya dɛ, droit ko tɛ ne ni cɛ, ne si ka kɔrɔ n'i ta ye, ne bɛ se k'i sɔrɔ den, i ye n faamu wa? Voilà, molobaliya kana kɛ ne la, ne t'a la, non. A ka ɲi, ja yɛrɛ falen, t'i ka sira fɛ, taga, taga. Taga i ka sira fɛ. Ne falen na, e de y'a san ka di ne ma. Ne bɛ n ka fɛn san, ne de b'a san, ou bien? Mɔgɔ lankolon. Bi mɔgɔ man ɲi an teri, n teri, ee bi mɔgɔ man ɲi dunuya la. U bɛ ɲuman de f'i ɲɛna bi, sini dɛgɛ jugu ma fɔ i kɔ. Teri jugu man ɲi de, mɔgɔ jugu tɛ sɔn. Majuguba, an na, i ni sɔgɔma Majuguba. I bɔ a kunna, a tɛ su ni tile ni wula yɛrɛ bɔ dɔn ɲɔgɔn na. Ala n'a falen don. Papa, a fɔ ne ma kankari sugu bɛɛ da ye gulɔ min na. Majuguba, n seko tɛ sa. Aa, a ka gɛlɛya n bolo. I seko tɛ? N m'a kɛ cogo, n'i y'a bila n m'a ta, n seko tɛ o. Ee, papa, i bɛ ka ne malo dɛ. K'i malo wa? E kabila si ma gulɔ min. N'a fɔra k'e kɛra gulɔ minna ye. Papa, o ma ɲi dɛ. Han? Kuma foyi tɛ ne ma min fɔ i ye sa. Majuguba, ne bɛ n seko kɛ, n ko ne ye gɛsɛ san 5000 ka n da tereke n'a ye. N bɛ se k'a bila, n ma se k'a bila. N ye gɛsɛ ɲimi fo k'a ban pewu. N'Ala sɔnna ma, i b'a bila. Ne taara ne ye Bayini Hayidara fɛ yen, kɔlɔlɔ min bɛ gulɔ min na, a k'o ɲɛf'e ye. Jɔn fɛ yen? N'Ala sɔnna, i bila n ɲɛ. Tɛmɛ an ka taa Bayini Hayidara fɛ yen. Majuguba, n seko tɛ, n seko tɛ. N'i k'i bila n ɲɛ. Kana lagɛlɛya sa. Papa, e ma ɲi koyi, i bila n ɲɛ. Majuguba, n k'i kana lagɛlɛya, i bɛ k'a lagɛlɛya. I bila n ɲɛ sa. Ayi jɔ, n bɛ fɛ ka explication d'i ma dɛ. Ala kɛ. Non, mais ne m'o faamu kɛ. A tɛ se ka jɔ sɛ yɛrɛ kan tuguni. Aa, cɛ. Ala. Non, i b'a dɔn, Majuguba, i jɔ n ka ɲɛf'i ye sa, i jɔ bani. Non, n t'a ɲɛf'i ye. An ka taa, an ka taa, an ka taa Bayini fɛ, a b'a ɲɛf'i ye. Non, mais. An ka taa. I bɛ gulɔ min, i tɛ foyi dɔn a la. Gulɔ bɛ min kɛ adamaden na. Ci ma, gulɔ bɛ gulɔ min na, i t'a dɔn. I b'a dɔn, i t'a dɔn. An ka taa karamɔgɔ fɛ yen sa. An ka taa. Kana lagɛlɛya sa. Papa, ne m'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Ne m'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Ne ɲɛ t'i la dɛ. Ayi jɔ, i jɔ n ka ɲɛf'i ye. An ka taa bayi, kɔlɔlɔ mana. Wala n t'a min tuguni. Ee, an ka taa. Bayini b'a ɲɛf'i ye. Ee masa, ee nin ye ko ye tuguni dɛ. Ala. N se t'a la, n se t'a la. Ma i tɛ. Ee ee, samara bɔ, a bɔ. Samara bɔ sisan. Ma i jɔ, i jɔ. Ma n bɛ nin bila. Nin diyan. Samara bɔ. Ma jɔ, Dɔ in bɔ. I jɔ, i jɔ, ma jɔ, i pose kɛ. I m'a kɛ dɔrɔn, i bɛna n mago sa dɛ. K'i ka samara bɔ joona. Ne b'a ne b'a bɔ, ne b'a bɔ. Wuli, wuli, wuli. Wuli, an ka don. Majo, e ti jɔ ka n da mɔgɔ ye la. Ayi, foyi tɛ mɔgɔ di, i y'a min. N'an taara n'a mana min f'i ye gulɔ gulɔ kan, fo k'i fɛ i t'a min. Salamu aleykum karamɔgɔ. Somɔgɔw bɛ di? Mon cher. Majo, a jɔ, ne bɛ sigi. Ee, i sigi yan. Salamu aleykum. Baasi tɛ yen. Karamɔgɔ. N y'a ye n ser'i ma bi, baasi tɛ. Nin ye ne mɔden ye. N ye kuma sugu bɛɛ fɔ a ye sa. K'a ka gulɔ bila ka dɛsɛ. Masa min ye Ala ye, cɛnin ma sɔn. A yɛrɛ ka kuma don k'a seko tɛ. Kɔlɔlɔ min bɛ gulɔ min na, n'i y'i da don o dɔ la, k'o ɲɛfɔ a ye. Lasa na gulɔ bila. Ee. Majuguba, an y'a minɛ. Majuguba, Ala k'an bɛn sababu ma. Amin. An b'a daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. Ka sɔli caya Muhamadu kan. O kɔfɛ, ale Muhamadu in, an de ye ale fana ka mandenw labanw ye. Ale Muhamadu Mustafa, Ala subhanahu wa ta'ala y'a yamaruya a ka gulɔ haramuya silamɛ bɛɛ kan, silamɛden bɛɛ kan. Gulɔ kɔni ye kɔlɔlɔ juguba de bɛ gulɔ la. A b'a ye an ka bamananzanaw yɛrɛ b'a fɔ bamanankan na ko ni i den donna gulɔ min na walima i jugu donna gulɔ min na, k'a danga kun tɛ bilen, wa baara jugu man kan ka k'a la bilen, k'a yɛrɛ y'a yɛrɛ saraka bɔ. Ka kisɛ kunkurun dɔ f'i ye dɔrɔn, alajɔnba dɔ kun bɛ yen, seko kun don, waliyu kun don. Ale kun bɛ mɔgɔw tuubi de, ka mɔgɔw bɔ kafiriya sira kan, ka mɔgɔw bila silamɛya sira kan. Nin alajɔnba in, a ye gulɔminɛw caman tuubi ka bɔ gulɔmin na ka sungurubaw caman tuubi ka bɔ sungurubaya la. Sunguruba kelen de tun bɛ dugu kɔnɔ o don. O sunguruba ko fo ale yɛrɛ ka karamɔgɔ in nɛgɛn k'a sɔrɔ ka d'a kan a ye mɔgɔw bɔ jɛnɛya la, ale tɛ ka kiliyan sɔrɔ bilen. Dugu sigi bɛna k'ale bolo fu ye, ko fo ale ka fɛɛrɛ sɔrɔ walijukɛ in na. A y'i labɛn ka taa walijukɛ in fɛ yen a bara, walijukɛ in yɛrɛ ka so, ka taa fɔ walijukɛ in ye k'ale bɛ fɛ ka tuubi de ka don silamɛya la. Ko walijukɛ in ale dun tɛna se ka tuubi fo walijukɛ in yɛrɛ bolo barikamaw de ka taa ale ka sunguruba minɛnw ta ko k'u jeni fo a yɛrɛ ka so kɔnɔ. Alajɔn in n'o fɔra alajɔn ye kaban, i b'a dɔn i bɛ wuli i bɛ nisɔndiya o la k'a fɔ ne bɛna mɔgɔ dɔ tuubi ka bɔ kafiriya la ka don silamɛya la. Alajɔnba in fana wulila ka tugu sunguruba in nɔfɛ. N'a dun fɔra alajɔn ma ko taa mɔgɔ kanda ka don silamɛya la, e ti foyi ye bilen fo n'a kɛra ala ye. Mɔgɔw kɔni ɲɛ bɛ alajɔnba in ni sunguruba in taatɔ la kare kɔnɔ, o b'a la ka taa, bɛɛ b'a la ka kabakoya. E ko nin ti karisa karamɔgɔba in de ye, k'a ni sunguruba taatɔ filɛ nin ye. A dɔ la ani sunguruba sera a ka so kɔnɔ waati min na, sunguruba in ye da sɔgɔ. Da sɔgɔlen kɔfɛ ka sɔrɔ k'a fɔ alajɔn ma ko e de ye ne ka kiliyan bɛɛ lajɛlen minɛ na, ne ti ka cɛ sɔrɔ bilen, cɛ min bɛna ne jɛnɛya jango n ka wari sɔrɔ. Ɔ ni e ma ne jɛnɛya, fɛn fila fɛn dama dama bɛ yan n bɛn'o de di d'i ma, n'o tɛ n bɛ kule sisan k'a fɔ k'i benna n kan. K'a a ye gulɔ jira a la, gulɔ buteli jira a la. O kɔfɛ ka tila k'a fɔ ko f'a ka jɛnɛya kɛ ale fana fɛ. O kɔfɛ ka muru bila denyɛrɛnin fitinin kɛrɛfɛ ko a k'o fana kantigɛ. Ko nin saba la a ka baara jugu kelen ta a bɛ se ka min kɛ, ko n'a m'o kɛ k'a bɛ kule sisan ko mɔgɔ ale cɛ nana ben, karamɔgɔkɛ nana ben ale kan, ko n'ale dun kulela mɔgɔw bɛ da la ka d'a kan ale ka so in ye sunguruba bo de ye, bɛɛ b'a dɔn ni sunguruba bo de ye, maa si tɛ se yan min tɛna jɛnɛya la. O yɔrɔ la karamɔgɔkɛ y'i miiri dɔrɔn kuma lasurunya la ka n ko n bɛ gulɔ ta, ni n sera so n bɛ taa ala deli laala ala na yafa n ma. Karamɔgɔkɛ ye gulɔ dɔɔni ta, a y'o min, a ye k'a bɛ buteli sigi. A ko sunguruba ko karamɔgɔkɛ ma, a ko dɔ wɛrɛ min, n'i m'a min n bɛ kule. Karamɔgɔkɛ y'a kun jɛ ni gulɔ ye ka gulɔ min ten gulɔ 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 fo ka taa nimisi wasa. O yɔrɔ la gulɔ y'a su. A ye jɛnɛya kɛ muso la, a ma da o ma, a ye muru ta ka denyɛrɛnin fitinin fana kantigɛ. Donc gulɔ de ye kojugu bɛɛ lajɛlen ba ye. A ye baara jugu in saba bɛɛ kɛ k'a sababu kɛ gulɔ ye. O de kama ko gulɔ yɛrɛ de ye kojugu bɛɛ lajɛlen ba ye. Kira ko ten sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, a ko n'i ye gulɔminɛ taatɔ ye k'a fɔ ko walahi nin ye jahanɛmɛ wulu ye. Kira ko ten sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. O tuma na n'a bɛ gulɔ min na, an bɛna fɛn di aw ma min bɛ Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ bɛ sɔn ka fara an kan min b'a bɔ gulɔ min na. Ojuguba min d'i ma. Karamɔgɔ la k'i mɛn kɔnɔ koyi. Ojuguba i bɛ nin minɛ. I bɛ taa i b'a kɛ dumuni na. K'a d'a ma a b'a dun. Ani bɛ dɔɔni k'a koliji la, mais a tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ. I bɛ ni fitiri sera a bɛ taa so kɔfɛla dɔ lajɛ, i bɛ dɔɔni k'a koliji la, a b'a ko o la. A tɛ tɛmɛ siɲɛ 3 kan, a tɛ gulɔ min bilen. Yanni diɲɛ wuli cɛ, o y'a kɛlen ka gulɔ haramu. Yarabi Ala ka nin k'a sababu ye. Ami ami. Karamɔgɔ i ni ce ni baraji. Ne e ni ɲɔgɔnna moriw cayara jamana in kɔnɔ, an bɛ lafiya. Ala k'i sara. Yarabi a ma faso ka ɲɛtaga min b'i kɔnɔ, Ala k'i sara n'a ye. Yarabi a ma Ala ka den nafamaw nɔgɔya i ye. Bayini Hayidara i ni ce ni baraji. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Wula ka taa. A ye kuma min fɔ i y'o mɛn. Wala i bɛ gulɔ bila han. Karamɔgɔ. Naamu. N ye n kalekan d'i ma bi. N'Ala sɔnna. N'Ala ko n b'i kɔ dɛ. N'Ala sɔnna. N'Ala ko n b'a kira kɔ n b'i kɔ. Alhamdulillah. N'Ala y'a kɛ ni nin banna. Ne. Alhamdulillah n t'a min. Wallahi. Ala k'i sara. N'Ala sɔnna n'i y'a banni a bɛna min. Karamɔgɔ i ni ce ni baraji. Karamɔgɔ fo. N y'a fo n y'a fo. A ye n fo Karamɔgɔ i ni ce ni baraji. Ala k'a to ɲɔgɔn ye. N